Amasola sala, amasola. Ni mɔgɔ bɛ na mɔgɔ fɛ ni maa bɛ ka na e kun b'a fɔ ne ɲɛna. Home nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, ne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli Jona, kana bergona business center la. En sigle no bamako sukuba kono, énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funi aweraula. Aywa, ayeboli Jona, kana ngani tisi nyman no segere. B. Ansoma. Monsieur. Eh ma. Ah. Mɔgɔ. Era dɔrɔn. Kɔri baasi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ. La mɔgɔ. Nse. Kɔri baasi t'u la. Era dɔrɔn. Nse. Aw ka kɛnɛ. Ami. Somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ. Nse. Nanga ji soli ka na. Makara sangare. Mobili kɔnɔ tɔgɔma bɛ kɛ sɛgɛn kɔ wa? I ka yɔrɔ ɲana nin fɛnɛ na dɛ. Nin ɲana yɛrɛ yɛrɛ. Ma an ye dɔɔnin k'a la. Ɔwɔ. An fɛnɛ kun famana yan ma sa. A kɛra ten min na. A bɛ kɛ cogo di? A ye samiya baaraw daminɛ. E kɔni y'a dɔn diyagoya ye o. A bɛ kɛ cogo di? A bɛ bɛn dɔɔnin dɔɔnin don. Sinon fankelen min ye wele. Awɔ. Ko n ka engrais wari dɔw c'a ma k'an ka fɛn dɔw kɛ. Awɔ. Awɔ. O labɛnw na a yɛrɛ ko k'a ye foro daminɛ baaraw daminɛ. O ye tiɲɛ ye. O baaraw bɛ kɛra. Awɔ a y'a daminɛ a ba kan yɛrɛ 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 de. E yɛrɛ dun i ka nakɔ foro ni fɛnw. E kɔni y'a dɔn o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o. K'i dɔgɔninw to yen ne tɛna sɛgɛn bilen o. Ma o san kɔni ne y'a fɛ e ɲɛna mɛ n'i ka na ne yɛrɛ fɛ yan nɔ mɛ e tɛ du bɔ a kɔnɔna fɛ. Ni ne nana yan o denmisɛnnin minnu bɛ n kɔ so olu bɛ kɛ cogo di? A ye sabali sa. Débrouiller in ma nɔgɔn tuma bɛɛ. U b'u janto ɲɔgɔn na ayi u b'u janto ɲɔgɔn na ye a ka ɲi. Ma tɛ du bɔ a kɔnɔna fɛ. Donc ma ne bɛ taa baara la fɔlɔ. A ka kɛ ten. Awɔ an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ. Ala ka taa ka segin nɔgɔya. Amina rabi. Ko n bɛ yen k'aw bɛɛ fo. Amina Fati yakili to mara. Maa tɛ ne ba yan. Maa ye mɔgɔ. Kɔri baasi tɛ yen. Walayi baasi foyi tɛ yen. Tɔɔrɔ si t'u la. Alhamdulilayi. Aw ka denmisɛnninw bɛ di. An bɛ yan nɔ. Aw sigiɲɔgɔnw. Baasi foyi tɛ Aw yen. jɛɲɔgɔnw. Tɔɔrɔ si A teriw. Baasi. Bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Tabarikala Ala kana baasi k'u la. Nse. Nse. Kɔri ma sɛgɛn kosɛbɛ. Mobili kɔnɔ taama bɛ kɛ sɛgɛn kɔ wa? Awɔ kɔni tɛ taa. Jango samiyalama. Yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na wa siraw fɛnɛ tɛ sɔn. Walayi. O la i tɛ t'i reposer dɔɔni. A ka kɛ ten sa kɛ. O bɛ sɔn ka wusaya i ma. I y'a dɔn dɛ. Awɔ. N'a ye ka t'i dɔɔni da. N ba de. Ni ma nali ni tantɔ. Ma duma ko ma nɔgɔn. Ma ka misɛn a ka farin. Fo baara de wulilen filɛ nin dala papa fɛnɛ ma ni fɔ ne ɲɛna dɛ. O ma hali k'a sɔrɔ na k'i ba bɛ nalen k'an préparer. Ale b'a dɔn tigitigi k'a ba ka misɛn. A ka misɛn kojugu. I bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ n ma bɛ wo dɔ sɔrɔ ka fɔ. Ni ko ne ko ye ne bolo yan sa dɛ. Nka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ. N yɔrɔw fara ɲɔgɔn kan janni a kana kuma misɛnnin daminɛ o fɛnɛ la. N ma mana diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ kuma. Nafa sisan ko n nana a sɔrɔ maquillage la. Ala ma occupé. Jɔ n fara ɲɔgɔn kan ka bɔ a la. N yɛrɛ b'a fɛnɛ mɔgɔ min ye sa. Muramuso. Namma. Ama. Wakati dɔɔnin kɛ sa dɛ. Awɔ.
kɔngɔni bɛ ne na ha. Aha. Ok. Bi ma dugu jɛ o. N bɛna ni dumuni ye sisan. Aya. Ma, dumuni filɛ. Na n ka tabali bisi. Aha. Ma, dumuni kɛ. Ayi n bɛ tilela fana kɔnɔ siɲɛ kelen sa o. San tɛ kafe min tuma ye o. N bɛ tilela kɔnɔ. Ma, nin ye tilela de ye koyi. Komi papa kun ma e nali ko fɔ ne kun ma tobili ko prévoir. Hali ni ne nali ko tɛ dumuni tobili ka kan ka to yen wa? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ tun kuma dɔn mɔgɔ kan? I jo t'o la dɛ. Salaya yɛrɛ de bɛ aw sisan furumusow la. Nin bɛ kɛ cogo di? Ne kɔni tɛna nin dun. N'a bɛ to a to yan, n'a i bɛ taa n'a yɛrɛ taa n'a ye. Ne kɔni tɛ s'a ma. E de la i ka nin bila i ka kɔfɛ n bɛ dumuni ko ɲɛɲini. Walahi ne tɛ se ka s'a ma. E ni ala mɔgɔ min bɔra fo dugula ka na n'a fɔra ko tilela fana duguma e bɛna buru ni kafe sigi o kɔrɔ. Ne bɛ mun fɔ buru ni kafe? A ka ɲi a taa i ka taa n'a ye. Ayi walahi haramu tɛ s'a ma. O ye mun ko ye? Nin bila i da kɔnɔ sɔɔni n bɛ daga sigi. Ka mun bila n b'o kɔnɔ n'o tɛ ne tɛ foyi bila n da kɔnɔ. N nɛn ka to n da sa ani n da kɔnɔ ɲiw tɛ foyi bila n da kɔnɔ. E yɛrɛ tɛ maloya ni nin ya? Ni maloya t'i la? E ye ne jigila misɛnya dɛ. An tile. Nse an ce. Mun kuma bɛ yan ma? An ce papa. Ne yɛrɛ ma dɔn kuma min. Ma. Mura, Tati. Ni ma se maa ma an kun bɛ dumuni ko kuma de la ne ko a ka dumuni de kɛ. I tɛ se ka s'a ma o. A filɛ kasi la mun na? Mun na a bɛ kasi la? Ma kɛra di? A ka ɲi. Ma ɲɛfɔ n sa. Sini ne na segin ka taa so. Parce que n'o ma e na dumuni kɛ o so. Hali e mana fara kɛ o sigi. Fati Mura. To ma dɛsɛ ne la n bara. Malokini ma dɛsɛ ne la n bara. A ka ɲi sini ne bɛ segin kɔ. Ma ala min kɛra ma ye ɲɛji ma ɲɛnama sa. Ma mun de kɛra mun de bɛ ka ɲɛfɔ? Mun de kɛra yan nɔ? Nin bɛ se ka kɛ ne tilela ye wa? E yɛrɛ ka jɛngɛ k'a lajɛ kɛ. Fati. K'aw tɛ tobili kɛ. Aw dun ma dɛsɛ foyi foyi. Fati. Comment ma tobili kɛ? E ma maa nali ko fɔ ne ɲɛna ne ma tobili kɛ. Ba nali ko jumɛn? Ma an nana waati jumɛn? Ne ko maa ka nin bila a da kɔnɔ sɔɔni sisan ko n bɛna dumuni kɛ. Depuis mɔgɔ kunna sa depuis sɔgɔmada in na an nana. Depuis sɔgɔmada in na ne mana ma bila wa? I tɛ wuli ka tobili ko dɔ ɲini ka tobili kɛ. Fɔ ne ɲɛna koyi papa ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ so kɔnɔ i bɛ maa nali ko de f'a ɲɛna. A sera ne ka ɲɛ f'i ye wa? Maa nana kuma jumɛn? Depuis sɔgɔma an ma na wa? Ni kɔni y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba don a kan ka dumuni kɛ. Ani dumuni de ko mɔgɔ bɛ nin di mɔgɔ ma ha? A ma so la sa la. A ma so la. Furu de ko mɔgɔ bɛ nin di mɔgɔ ma. Ni mɔgɔ bɛ na mɔgɔ fɛ yen ni maa bɛ ka na e kun b'a fɔ ne ɲɛna. I bɔ kunna depuis sɔgɔmada ne nana i bɛ dumuni de tobi ka d'a ma. Ko m'o dɔ kɛ ne fɛnɛ tɛ tobili kɛ. Ka tobili kɛ i si bɛɛ. N'i tɛ tobili kɛ i tɛ to yan. Fa de b'i la nafa jumɛn de b'e la? Ni hɛrɛya musoman na depuis sɔgɔma i tɛ dumuni ɲini ka d'a ma. E bɛ mun yan nɔ k'i da manamana ko dɔrɔn na. Ma, i ni yafara ma dɛ. Han? Ma yafa ma ala. Ala yafa tigi ala. Tile bɛ ban sigilen ni fɛn kirikara ninnu dun ne na waati sera waati min na a bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ labɛn. Mais a kun kan ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba nana depuis sɔgɔma kan ka fɛn dɔ ɲini ka d'i ma. A ka ɲi o a ka ɲi. Ayi ma n bɛ taa dumuni ɲini ka na. Ayi. N bɛ taa dumuni restaurant ɲɛnamaw bɛ yen u bɛ dumuniw feere n bɛ dumuni dɔ ɲini ka na. E ka n'i yɛrɛ bila o la sa a ka ɲi a ka ɲi a ka ɲi. Ma sabali ala kama ɲɛji in jɔ ɲɛji ma ɲɛnama ma n b'i deli ala kama sabali n bɛ taa dumuni ɲini ka na. Ala ka ci n bɛ na. Muramuso tɛ yan? Muramuso tɛ yan? Naamu ma. Amma. Ala kama ninnu ta i ka taa n'u ye. Kelen. A filanan f'i k'i yɛrɛ dɔn cɛlasigimuso de ye. I tulo b'a la dɛ. Wa nin ye ne nalen de ye koyi. Hali ne kun ko ne bɛ segin ka taa n tɛ taa yɔrɔ si bilen. N b'i sigi de fo so in ka kɛ n sago de ye. N'o tɛ ne tɛ taa yɔrɔ si. E ni ala cɛ
ni mun sara be awlade ali warinta na doa miri bali aklin town wallahi e akli ka doko e ti mire ti yere don mo nin kelen balo fero bela. Home Nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayo voli jona kana Bergona Business Center la erola. An sigli no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funia werola. Aywa, ayo voli jona kana ngani tisi nymauna segere.